k'i fo a diyara n ye mantɔrɔsi tɛ kɔni an bɛ ala tanu ahaba kɔri baasi t'i yɛrɛ la an bɛ mantɔrɔsi t'a la somɔgɔw bɛ ka kɛ ahaba ba ni denmisɛnw tarasula alhamdulillah ahaba alhamdulillah awa i yɛrɛ ne fɔ ma a bɛ tile fila bɔ sa a ye ne tile fila kabi ntɛnɛn kabini ntɛnɛn nka a bɛ kɛ cogo di ko n'u cogo tɛ wa ko n'u cogo don ko n'u cogo don walahi a bɛ bɛn n'a sina ɲɔgɔn ma n'a sina ɲɔgɔn ma a bɛ bɛn ala k'an kunna ja amin kɔrɔfɔ b'i bolo ayiwa dugu jɛra so fila masa ka sebaaya kɔnɔ jabaru wahidu a kan ka tanu k'a barikada o la fɔ k'a wale ɲuman dɔn n'an yɛrɛ i ka dɔ jabaru masa tanu kɛnɛ min kan anw bɛ rasulu fana tanu ye k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ka sɔrɔ k'a masaw fo k'u barikada wale ɲuman dɔn ani bonya ni karama tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu k'u ye halibi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ ban kura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye ka jidi kɛ lafiyaw la an masa minnu bɛ tiɲɛ so ka badabada dali nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama ka fo k'u wale ɲuman dɔn k'a f'u ye k'u ni cɛw ka kanuya lala kanu nimisa faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ayiwa mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye a dɔ la min ye k'a dɔn o sigikun fana ye kunnafoni ko ye n'o tuma sera kɔrɔtɔ ni beleke bɛ lajɛ o kadara kɔnɔ na anw fana sigir'o kɛnɛ kan anw da fana sigikun ye olu kunnafoninen yaasa k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ o kadara kɔnɔ fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kuma anw b'an banbaw kan o kelen kelenw de bɛ sugandi an fɛ ayiwa tiganikuru n'a kumaba ti ban cogo min an ye kelen kelen minnu sugandi o na kɛ garijɛgɛ ye ka ɲɛsin kanubaa jamakulu ma filɛbaa jama ani lamɛnbaa jama a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye ko tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'a nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigiw ani nɛgɛ sujurutigiw o y'olu ta ye an b'u sɛbɛkɔrɔ fo ala k'o nɔgɔyaw fana ye i yɛrɛ k'a f'i ye ko tarawele kɔri baasi kɔni tɛ yen alhamdulillah bisimila moro k'i fo a diyara n ye a bɛnna ma lamɛnbaa jɛkulu ni filɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen tabarikala min ye k'a dɔn ne ye foli kɛ ka dugawu kɛ ne b'a jira k'a fɔ nɛgɛw karafe a bɛ batɔman kan ne bolo jitigi ni maatigi n'o bɔra i ka dɔn réalisation min ye k'a dɔn kita kutu kururi bodo fɔ min ye k'a dɔn n yɛrɛ kɔrɔkɛ Sedina Umar Keita k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn sanga ani waati Boubacar Jara Bada pétrolier de an b'a fɔ sanga ani waati min ye ale bɛ difu la Jamadugu Kɛfa sécurité renforcée ale bɛ k'an kɔlɔsi a ko ale ba ani bolola hɛrɛw ni baarada bɛɛ a banna ani minɛnw bɛɛ a banna cɛ baara b'a bolo koyi ale tara b'a bolo dɛ m'a f'i ɲɛna Moro Kuyate Awa Keita min ye ale kɔni bɛ ka min ye maaw bisimila secrétariat la ale bɛ yen an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɛna ko bila dagirinda la Moro an ka don gafe kɔnɔ nka min ye tɔn wolowolo fam Fatikaya Gise Inigi la douanière ko ale cɛ ka ban filanan ka guloki bilama ne wayi ne wayi bɛɛ b'i cɛ commentaire wala sisan a dɔ la dɛ Fati i jo don dɛ ma a bɛ fɛn min kɔfilɛ fɛn min na n'i y'a y'i ɲɛ o de ka di ye ala k'an to ɲɔgɔn ye an bɛ ka gɛrɛ tɔɔrɔ si t'a la alhamdulilayi an ba marhabani tabarikala kunnafoni an ti don an ka don ani mun k'a ta wa e yɛrɛ tɛ sɔn minɛni ma kuma si y'a minɛ wade ɲ'a minɛ sɛrɛ joli bɛ karisa bolo a dafalen don dafata t'a la bi dafalen don ni ala sɔnna o tuma Yusu an sigi kun ye kunnafoni min ko ye an tɛna kɛ paraw ni bɔrɔkɔnɔbila ye sa wa indicateur de renouveau n b'ale ta i kɔrɔ daɲɛ kelen in b'a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɔ ko k'ale ta ye daɲɛ kelen ye dɔw ko daɲɛ kelen ko yɛrɛ k'a ko cayara nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ Turekɛ ye ale kɔni ko daɲɛ kelen in y'ale de ta ye Badilabugu Jɔnni Ture jumɛn Sanba Ture Sanba Ture a ko k'ale de ta ye ale de ta ye daya kelen k'ale ta don o kuma Dara ta ye daya fila ye Dara kɔni ta ye sɛbɛnni ye nka ale y'a tigiya ta o kuma Yusu min ye i k'a dɔn furancɛ fanga ye daɲɛ kelen kumalen don a kan bi ko k'a dɔn k'a bɛ tasuma fila ni ɲɔgɔn cɛ o tasuma fila ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ bɛ mun fɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko yaasa i k'a dɔn min ye sema maaw ye coordination de mouvement de la Zawad yaasa olu ka jɛ n'a ye k'a ye Choguel ko kala Mayiga ka i k'a dɔn gouvernement na ayiwa ko olu kɔni sinsin yɔrɔ ye fɛn min ye o ye ko layidu min taara n'o ye i k'a dɔn an ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ basigi o ko fɔ an ka jamana la ni bolonɔ bilala o la ka bɛn ni i k'a dɔn 2015 san ye ayiwa ko i k'a dɔn ko Asimu fana y'i kandi k'a fɔ ko a n'a ko waleya ko nin ye farati ye farati min n'i k'a dɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ se ka bɔ a ko la k'a sabu kɛ min ye i k'a dɔn nin baara bolodalen ye
kani ika do fere mun no fana tigera ko ika do police territorial ko min kumbolo dale do accord fe ko maseka wale alibi aywa ko odun ko teme awoteme mandi fana haklina o konnala haklina ma do haklina la iba ka fo ko o ko ateme mandi ulu fan fe ko sebe o kuma ko minyi ako ka do ko fion ulu bi songa ye Allah aywa ko conseil national de transition o konnala iba ka fo ko wele kera ma do fe o kono munun ko ka ika do ni ngo yere lafli no ye accord ko nye ko ka barabul dale lafli o kuma na ko bolu mawre be sente kono aywa ko minyi ka do dona na tawi ka bi songa basangwe abi songa ntain ko sebe fe minye ikado ka fo ba manji koro olu ni ikado aunga gouvernement ni nyonche fo ka ta se jinye tomba unanga gouvernement ni nyonche ko do na tawla ka absonga ndainde ay waka sabu ke munye ko olu bela jile ko ngele do ka fo ko kamindira no yaunga jamana ya kamindi akor ko la ko wale ya chugo mina gele ya amse ga bu kono ko oyo fere nyuma doye o ikado haka jamiye ikado sahili bulo no koro marabulo famvela ye akwe ntumbe odeka akor yere ko bisina ikado de sera chamanje marabulo la ko mazega blasinga bode maseka ne maseko de famia ando de korondro kundunga abe chamanje la biya ko mazega blasinga wallahi okmana yusu ibaye kafo ko vemie okoesa ya sango bo gele ngono ko fo o ka wole ya je tombawo ani ka do ba manchi koro nunu ulu bela jile o jose de ka ay wako minyi ka do jamana amara ke bawo no franje fanga amara ke bawo ko mbajira ka fo kuma ku be ka do fulme ale ni ka do ka fo kola ni nyonche no ko marto e lanklim o kuma na fe mi ka do ko abisega ke sababu ye ka gele ya do aunga ka do sira mimba ni je tombawo ni nyonche abisega gele ya do la abisega gele ya do ani sema mawfuna ni nyonche haka jamali reba ko ateri jamana ye jamana mununye ko ageleya rebo songa bunya awni olu de China fo Algeria kata se France jamana ma ani ka do l'americain jamana olu fana ba akola ani jinye tomba onu ka kuluba munumbe no lube jinye je kuluba kele na no Nations Unies ananyo na wore ko absiga ke geleya ye awanga gouvernement ni nunklingin na bela jele ni nyonche daki ni aka no bla sebenye anya sama ka bo ni ka ter de nouveau kono danye kele do ane mo ka bidon boli yusu moro ni obla ne bi sebenda sebami ni mata otidore soir de Bamako ko sebe soir de Bamako anguye ne puma foya minye anga awa jamana kono nyera la politique mo bitani nga singa yoro ni nyanje minye Haji Mamadou Gaba ale de buludo ni nye soir de Bamako kambi apmane do minye awkado nyera la minye jakulu do sigira ko benga amanyama be mami mbolo oye awkado sira Seydou Koulibaly muro awakosa na ebe ka fo anye ne puma foya siga so aleka merkoro mimbe no ye awkado awamayisa mami nyerla Mamadou Tangara na ye joroba fa awkado siga so apmeja kulu dola no RPM awkado Mamadou Tangara ale ko ni wulika joke kosa na ay walanzame akalinga walanzame ani akama binan nifla nywana mi ani sous section sous-section awakado sous-section binan nifla RPM gonnana murugo do fana démissionnaire ka bo RPM na gaw fana makuluma do muro awakado sous-section awa RPM mi sous-section binani anifla sigaso marala awakado numbela jelenyu kodo uga kosonu ga kasaw chenungo nyeshi yoro mina oye benganye benga awakado Seydou Koulibaly mi awakado ninche min flani ko mawko ni ajara kafo awame ni mafeki kambo chuko bela jelela ode konana awakado minyi mado be ulutara katu kori adala madu koni awakado minye kosa na kenedugu awakado minye nyerela nye kenedugu taka alaja sikaso mara ko ni yoro mi awakado nyerela minye kalafili mi ajama mimbe sikaso munu me kalafili ko kachani mali sigida bele jele tai ba jira kafo awa minye nyerela nindali mingera ani munu me gabuka partila ninga nyeshi awani yoro ko volema kana keso we ikado jigiya bayani ma ko volema noye awakado Seydou Koulibaly
bali ye moro o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye bɛnkan ye ale kɔni a sigira min ye a ka dɔ a kɛra Mopti min ye o y'u kan fɔlɔ di nka kan fɔlɔ dili ni bi cɛ k'u ka wuli ka jɔ kɔni ka bɔ a ka dɔ jamana fan caman moro ko jalima i ka dɔ don n'a nataw la maa a bɛ se k'a fɔ a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye an tɛ se ka fɛn fɔ fɔlɔ ko kalafili kɔni ma kɛ ko nka maa tɛ se k'a fɔ ko karisa de ye jamana ɲɛmaa ye maa bɛ se k'a fɔ karisa se jamana ɲɛmaa ye wa k'a dɔn maa min n'o ka wulikajɔ bonyana ani maa min bɛ yen ni jamanadenw kɔni y'u ka danaya ta ka d'a kan o bɛ se ka kɛ a k'a dɔn jamana ɲɛmaa ye nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko maa ka a k'a dɔn fɛn fɔ nin waati in na k'a sɔrɔ a k'a dɔn fɛn min ma kɛ yalima k'i damasiyɛn ka kuma fɔ ko k'a dɔn min ye maliden tɛ dɔn ka ban min ye giringajɔ a bɛ kɛ fa dɔ fɛ waati dɔ la o maa kelen u b'o ye giringajɔ la yɔrɔ wɛrɛ ko bɛ maa dabali ban o tuma a k'a dɔn min ni maa kofɔlen ye n'o ye a k'a dɔn bɛnkan min n'a sigira k'a k'i yɛrɛ kɔlɔsi maliden a tɛ faamuya dɔw kɔni bɛ taa a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ taa n yɛrɛ jira dɔw bɛ taa a k'a dɔn n bɛ tile dafa ɲini dɔw yɛrɛ fana bɛ taa sɔrɔ taa sira la min ye a k'a k'i yɛrɛ kɔlɔsi a k'a dɔn k'a fɔ maliden tɛ dɔn ka ban. O ye tiɲɛ ye dɛrɛ. Maliden tɛ dɔn ka ban. O kelen. Cɛw cɛ ye maliden dɔ ye i yɛrɛ nɛgɛ. I yɛrɛ nɛgɛ dɛ. Awɔ i yɛrɛ nɛgɛ. Ale bɛ min f'i ɲɛna. An bɛ min fɔ ani min b'an kɔnɔ ani min bɛ hakili la i b'a sɔrɔ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka jɛkulu kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ maa ladiri dɔw b'a la. O tɛ ban la o. Ni minnu ko n bɛ yan fɛ. Awɔ. U bɛ yen. O tɛ ban jɛ la. N'u ko k'u tɛ yen u tɛ yen. O de don maa dɔw bɛ yen olu ye kun kelenw ye koyi. A banna. Bɔlɔ kelenw don wa nɛgɛw don. A banna. I y'a ta ko guangala i y'a bila ko guangala. A banna. Manden nɛgɛ kan kelen fɔ. A banna. O kumana fɛn min y'i ka dɔn bɛnkan ye a ka wari sara arajo bɛnkan ye a y'i tɔgɔ da o de la. Wala droit d'auteur de don. An bɛ Ayida wele a ka nin droit d'auteur. Ayida Diallo. Ayida Diallo. Madame Gana Ayida Diallo. An b'a wele wala a ka nin u bɛ nin droit d'auteur sara arajo bɛnkan ye. E b'i tɔgɔ da bɛnkan na e ye arajo bɛnkan ɲininka. Dɔ fana bɛ fɔ Nara Kangaba fanfɛla ninnu na Nara ye ko renouveau n ko ye maaw ka wari dun ne tɔgɔ la ale tɔgɔ ye Modibo Sanogo wasaden fana kun don nka wasaden minnu ma mɛn ten sa i t'an tɛ ka wasaden sigilen ninnu dɔn jaja olu ye a sɛbɛnnen ale tɔgɔ kɔrɔ Modibo Sanogo renouveau olu sina k'o kɛ arajo renouveau ka jaja tɔn renouveau don i y'a ye n'an tun ye droit d'auteur minɛ dun. Cɛ o kɛra dɛ ne bɛ i tɔgɔma naani de dɔn i tɔgɔma ni jamu tɔgɔ o Modibo Sanogo ani commandant Modibo Sanogo défense la awɔ ani Modibo Sanogo Njini voilà c'est ça Gigi ani e yɛrɛ on sommes comme ça an tɔgɔ tellement que c'est précis a man can quoi ko Yisu an bɛ taa ni kunnafoni ye ni sigikun y'o ye an bila kun kɛ ten magoya ɲɛ n'an ye kunnafoni ta an bɛ aujourd'hui ta aujourd'hui i k'a dɔn k'a fɔ belebele la ɲɛnamayara belebele jumɛn ko don Amadu Tumani Ture ATT le général belebele l'homme de la paix. A la ɲɛnamayara. Le soldat de la démocratie. Voilà, c'est ça. Ale de don. Et soldat de la paix aussi. A banna. A banna. Yusu i k'a dɔn k'a fɔ min y'an ka wolomasiri taba jolenbaw ye ni u ka kalanyɔrɔ dɔ bɛ yen n'o bɛ wele ko EMIA o kulu bɔko 43 o bɛna tɔgɔda ni k'o kun di k'o tɔgɔda Amadu Tumani Ture la nin ye jɔn ka baara ye Asimu Goyita i k'a dɔn ko faso na dugawu k'a ye. An bɛɛ bɛ dugawu k'a ye. Ko la nation tɛ bénie. Ala k'a kisi k'a tanga. Ya Rabbi. Amina. Ala k'i kisi k'a tanga. Amina ya Rabbi. I ni wale ɲuman dɔn. Ko i k'a dɔn ko nin ye cɛ dɔ ye maa dɔw bɛ yen nɔ olu ka latigɛ i k'a dɔn o tɛ tɛmɛ ten gansan o tɛ tɛmɛ maa ɲina ma olu bɛ na i k'a dɔn ci min kama o ci u b'o waleya ni ka taa n'u yɛrɛ ye nka hali u taalen kɔrɔ kɔ i k'a dɔn maaw hakili tɛ bɔ u kɔ cogo si la u ka kɛwalew i k'a dɔn o bɛ kɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye awɔ u ka tile ko o bɛ kɛ tile ye i k'a dɔn k'a fɔ min tɛmɛnen a tɛ dogo maaw la o ko maa masinaw Ala b'olu ci a b'olu bila ka na n'u tilal'u ka baara la u bɛ taa Amadu ta kɛra o ye Amadu Tumani Ture ko bɛɛ jɛlen don n'a ye k'a fɔ ko nin ye Ala ka danfɛnba dɔ ye Ala ka maaba dɔ ye nin ye a ye min ci a ka maaya kɔnɔna la a kana mago ɲa faso ye ka mago ɲa bulonda ye ani kabila ye
i k'a dɔn kalo 8 Amadu ntanyane kɔ fɛn min ye hakili jiginna la tuguni furancɛ fanga maa ɲɛma ale labɛnnen don k'a na Amadu la ɲɛnamaya ni kura ye Asimu Goyita n'o ye colonel ye Goyita a ko min ye i k'a dɔn kuluw ye n'o ye wolomasiri taba jolenw ye jalatigi minnu n'olu bɛ kalan kɛ i k'a dɔn an ka kalansoba la i ka école militaire inter-arme n'u ko a ma ko EMIA o kulu bɔko 43 k'o tɔgɔ bɛ olu bɛna kundi ni k'u tɔgɔ da Amadu Tumani Ture la o ko bɛna kɛ Kulukɔrɔ marabolo kɔnɔna la ka bɛn ni juillet kalo tile 2 nata ye 2021 san in na nin kɔni kɛra i k'a dɔn sɛbɛn ye min n'o sariya tara ayiwa ka tila k'a lawaleya ko a bɛna kɛ i k'a dɔn ni jalatigi kulu minnu bɛna bɔ olu kɔni tɔgɔ bɛna da Amadu la Amadu na k'u ka denfa ye min ye i k'a dɔn ko nin ye i k'a dɔn tamasiyɛnba 2 ye nin ye bonyamasegin ye ka ɲɛsin maa min ni ale y'a jɔyɔrɔ fa a faso o taabolo la ayiwa maa fana y'a kɛ min bɛna ale la ɲɛnamaya o fana ye cɛba dɔ ye jamana in kɔnɔ bi n'o ye Asimi Goyita ye o kumana k'a ye kiri tigɛ i k'a dɔn kiri seginna tiɲɛ dira tiɲɛtigi ma Amadu i b'a ye k'a fɔ ko Mali a maa ɲɛmaw tun kan ka bonyaba kɛ Amadu ye n'o ma kɛ fo o bɛnna bidon in ma fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ o bonya ni bonyamasegin Asimi Goyita kɛra o hakilina ɲuman taba ye ka ɲɛsin Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la ko nin ye tamasiyɛnba ye ko Amadu yɛrɛ ko fɛn kan ka k'a ye tamasiyɛnw ani k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ jɔyɔrɔw kan ka kɛ Amadu ye maa tɛ ɲina min kɔ bada jamana in sigi latigɛ yɛrɛ kɔnɔna la a ka ja ko n'i ye k'a dɔn a ka ko ta k'u lajɛ a ye baara o baara kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra fasojɔ baara ye a kɛra i k'a dɔn fasokanu baara ye wa a y'o bɛɛ kɛ a ka latigɛ bɛɛ bɛn o de ma ko n'i ye Amadu maa masinaw ta k'u lajɛ olu ye tamasiyɛnw ye min o tɛ dogo cogo si la k'a dɔgɔman dɔ ye jumɛn ye ATT buguko k'a y'o min kɛ o dogolen tɛ maa si la hali y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ jɔ u b'a wele yɔrɔ ATT bugu a tɛ se ka tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ a tɛ se ka tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ o kumana ko Asimi Goyita ko o bɛ fɛ k'a jɔyɔrɔ fa i k'a dɔn fasoden ɲumanya baara la ani ŋaniya ɲumanya baara la ko nin ye dɔ fara a ka kɛta kan tuguni colonel Asimi Goyita ka kɔni ko a bɛ maaw dabali ban diɲɛ don o don ka taa fɛ wa a bɛ ka malidenw k'u dusukun sɔrɔ ka fara i k'a dɔn a ka taabolo ka diɲɛ don o don fasoden ɲumanw i k'a dɔn k'a fɔ fasoden ɲumanya k'a bɛ k'o wale minnu kɛ tile bɔ n'a bin cɛ i k'a dɔn k'a kanu bɛ don malidenw dusukun na ka taa fɛ diɲɛ don o don k'a sabu kɛ a yɛrɛ ka dawula a n'a ka kɛwalew ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko adamadenya o minɛcogo min b'a la ani baara yɛrɛ taabolo min b'a la ko nin ye maa ye min i k'a dɔn k'a fɔ adamadenya ka d'a ye nka i k'a dɔn kuma camantigi tɛ o tɛmɛnen kɔ ko min ye fanga ye wa ko maaw ɲɛna ko fanga miɲɛ min bɛ nin na ko fanga miɲɛ t'a la ko baarakɛla de don o kumana k'a ye ŋaniya siri i k'a dɔn ko nin ŋaniya min sirila Asimi Goyita fɛ ko nin ye i k'a dɔn tanuni ko ba ye min ɲɛsin a ma ayiwa ko ka i k'a dɔn maa dɔ ta ko o yanga min ni yangali ka kan ayiwa i b'a dɔn ko Asimu ko ale de y'o hakilina ta bi ayiwa ko ka i k'a dɔn a hakilina min b'a la ka fara o kan o de ye Mali ka ye jamanabaw cɛla Mali k'a dakɔrɔ sɔrɔ o kumana an ka segin an cogo kɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko ordre constitutionnel k'o de y'a hami belebele dɔ ye bi nka o bɛna ta fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ale ka mara kɔnɔna la i b'a ye cɛba ni musoba minnu bɛ yen ni olu sugandira ko olu kana nin baaraw fana kɛ a dɔ la ko olu fana ka i k'a dɔn wuli ka jɔ ko a nɔbere ka ye i k'a dɔn kɛnɛ ka kaban fɛn min ye i k'a dɔn gouvernement kɔni sigira Asimi Goyita i b'a ye k'a fɔ furancɛ fanga o taabolo min b'a bolo nin waati in na a dɔ la ko waati k'a koronnen don nka o n'a ta bɛɛ a ko waati tɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko waati min fɔra ko kalata bɛ kɛ o la n'o ye jamana ɲɛmaasigi kalata ye a bɛ kɛ jɛlenya ani tilennenya la bɛɛ bɛ jɛ ni min ye fana ka tɛmɛ o bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye i k'a dɔn Asimi Goyita yɛrɛ ta k'a lajɛ ko o hakilina in de y'a se jamana ɲɛmaaya la bi n'o ye furancɛ fanga jamana ɲɛmaaya ye ayiwa ko ŋaniya min sirilen filɛ nin ye ko nin diyara maa caman ye kɔni bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen diya n ye ko fana ye k'a sabu kɛ diɲɛ don o don k'a dɔn malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ko kɛ ko min bɛ olu nimisi wasa ka taa fɛ k'a laban ye jumɛn ye min bɛna kɛ ka ɲɛsin Ala ma hinɛ Général Amadu Tumani Ture ma belebele ATT ko min bɛna kɛ ka ɲɛsin o ma k'o fana ye ŋaniya min ma kan ka tanu n'o ye o ye i k'a dɔn jumɛn ye jamana ɲɛmaa min n'o bɛ furancɛ fanga la ko i k'a dɔn kulu min bɛna bɔ wolomasiri tabaw jalatigiw EMIA la ko olu bɛna u ka denfaya o bɛna di Amadu ba ni k'u kun di k'u tɔgɔ da Amadu Tumani Ture o ka promotion o kumana min ye i k'a dɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ i ko an y'a fɔ cogo min ɲɛbila kuma la juillet kalo tile 2 2021 san Yusu ko ni ŋaniya min taara Asimi Goyita fɛ ko ka i k'a dɔn Amadu k'a kɔrɔta ni k'a yanga ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ale Amadu yɛrɛ ko ale yɛrɛ ye maa ye min kɛra EMIA
promotion nani na ye kulu nani na munun bora yen no Amadu yero jamakulu la o kɛra 70 sa no 79 ye kana se ka do 72 sama 79 72 o kumana ko min ye ka do 72 sage 70 72 oho safurula 70 72 ko kɛra o de konna la ayiwa ka do ka fɔ ko ka do kulu filana ko ni ye ma filana nye min ye ni bonya masigi ba fana sɔrɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan no jamana ɲɛma filana ko sabu ko kulu nani na olu tɔgɔ dara Modibo Keita la ayiwa ko 19e promotion ko i ka dɔ 94 san 94 ka taa se 97 ma ani ka dɔ 5e promotion jamana ɲɛma 5 sakɛ ko olu fana ko Amadu n'olu de bɛ da ɲɔgɔn ma sisan nɔ o ye jɔn ni jɔn ye minnu ye i ka dɔ denfaya ta ni wolomasiri tabaw ka kalanso in na président Amari Jori o ye Niger président ye o ko i ka dɔ bɔ ko kulu min bɔra 25 na 25e promotion 2000 ni 2003 olu tɔgɔ dara o la président Idriss Déby n'o ye Tchad jamana ɲɛmaa ye i ka dɔ ko promotion 35 na olu bɔra o tɔgɔ la o kɛra u ka denfa ye 2010 2014 nka o kɛra k'o yɛrɛ balolen sɔrɔ ayiwa ko Amadu faralen filɛ o jamakulu kan k'a sabu kɛ promotion dɔ fana denfaya dalen filɛ nin ye Amadu kɔrɔ o bɛ jamana ɲɛmaa 5 o b'o dafa ayiwa ko min ye ni wolomasiri tabaw ye ayiwa ko ninnu bi bɔ u bɛ na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maabaw ye minnu bɛna jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔ olu cɛla sa i b'a ye k'a fɔ maaba minnu fana tɛmɛna n'olu fana kɛra denfaw ye Mamadu Konate i k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ kɛra nin yɔrɔ in kurunbɔ karili o kɛbaa ye promotion 62 64 ani Babemba Traoré o tɔgɔ dara dɔw la Seku Amadu o tɔgɔ dara kulu dɔw la Kumi Jose o tɔgɔ dara kulu dɔw la Aliyu Blondin Bey o tɔgɔ dara kulu dɔw la Cɛwule Mamadu Konate ani i k'a dɔn Mamadu Medera Keita ka taa se Hawa Keita ma Dr Somine Dolo ani General Abdoulaye Soumare ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dara kulu dɔw la ani i k'a dɔn Kafuguna Kɔnɛ le général Kafuguna Kɔnɛ a bɛ kɛ do dɔ ko tɛ Ala kɛɲɛ General Kafuguna Kɔnɛ i k'a dɔn k'ale fana tɔgɔ dara kulu dɔw la k'o denfaya ta colonel Kɔkɛ Danbele ale i k'a dɔn colonel kɛlɛtigi Darabo capitaine Mamadu Sissogo ninnu bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn k'a fɔ denfaya o sɔrɔ ka taa se i k'a dɔn le chef de bataillon Damien Boité u ye min buuziye an fɛ yan nɔ Burudabɛ min buuziye kɔrɔ fɛ Damien Boité Damien Boité ninnu bɛɛ kɛra denfaw ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ farafinna maabaw cɛla i b'a ye k'a fɔ ko Amadu ko a b'a yɛrɛ sɔrɔ o la k'a sabu kɛ a ka kow taabolo ye ani i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɛwale min kɛ a ka latigɛ kɔnɔna la ayiwa ko fana ko maa tɛ se k'a fɔ ko maa tɛ se k'o sɔsɔ koyi sabu ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ ayiwa ko nin ye Amadu bilalen ye maabaw fɛ o kumana min ye denfaw ye a farala denfa kulu kan nka ale ta in bɛna waleya ka bɛn ni juillet kalo tile 2 ye 2021 san in na nin na kɛ donba ye jamana kɔnɔ wa nin na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuru belebele ye Asimi Goita a ye kuru min sigi ni ɲina tɛna k'a kɔ abada école militaire interarme kulukɔrɔ ayiwa k'a sabu kɛ Asimi Goita ye Amadu bɛna o denfaya jɔyɔrɔ fa nka a bɛ k'a yɛrɛ kɔ o kumana min ye i k'a dɔn n'i ye nin ekɔliso in yɛrɛ ta wolomasiri tabaw ka nin kalansoba ye k'a yɛrɛ dayɛlɛla anw ka jamana kɔnɔ yan octobre kalo tile fɔlɔ 1962 a kɛra aw ka dugu la Kati o tɛmɛnen kɔ k'a taara ka taa a bila Kulukɔrɔ octobre kalo o tile fɔlɔ 1980 a taara yɛrɛ sɔrɔ Kulukoro o tuma na k'i b'a ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ min filɛ nin ye ayiwa ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ san 3 san 4 ko a jamakulu b'o de kɛ kalan na 42e promotion général Mamadi Magalu olu bɔra 2018 2020 ayiwa min ye 2020 ye o fana tɛmɛnen kɔ 41e promotion olu tɔgɔ dara Karim Niang ale fana ye 2017 2020 ye o kɔfɛ min ye k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'a kun ye nin wolomasiri taba jalatigi minnu bɛna bɔ u k'u jɔyɔrɔ fa wolomasiri tabaya la dɔnni karamɔgɔya la ani taabolo tɔw la min bɛ kɛ jamanajɔ baara ye ani farafinna dorogo ɲɔgɔnna baara ye min y'a Kulukɔrɔ k'a ka dayɛlɛlen don a y'a ka dayɛlɛ farafinna wolomasiri taba bɛɛ ye fɛn fɛn bɛ ka na lajoli kalan kɛ ani jalaɲini kalan kɛ k'i bɛ se ka n'a kɛ anw fɛ yan nɔ o dayɛlɛla ka o labilala farafinna bankun bɛɛ kan ka bɛn n'i ka dɔn 1993 o kumana a dagalen don bɛɛ ye kalan kɛ Laji ABH Haidara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro hali ni Amadu tɛ yen a balimaw bɛ yen a furumuso bɛ yen a denw bɛ yen Moro a teriw bɛ yen limanaw bɛɛ bɛ yen baarakɛɲɔgɔnkɔrɔw bɛ yen n bɛ min fɔ Asimu ye n y'a fɔ Bandaw ye ale m'a lamɛn ja hakilina wɛrɛ tun b'ale la
ngwa ka amadu ka so nyini ga segama wallahi bandaw dano ke lobo ka mobili minani o ma fo ale o kuma Asimu Goita ni sogel ko kala maiga anw baw deli ala yɛrɛ jati kama ayaw jija Amadu Somaw ka so sɔrɔ abana a yɛrɛ kɔni tɛ bi nka n'a Somaw ye so sɔrɔ Amadu bi da abida n'o tɛ Amadu bi lamaga a da yɔrɔ la dɛ a tɛ bi nka a kɔrɔkɛ bɛ Yusu Samake a balimakɛ n'a terikɛ n'a sinji n'a fɛnkɛ bɛ Umaru Keita Kopla Kopla bɛ alors Bali Traoré be o y'a burange Amadu Bali Traoré Amadu Bali Traoré nu bɛɛ lajɛlen be u ka so in segin Asimu an b'a ɲini fɛ jagoya tɛ dɛ nka n'i y'a kɛ a bɛ diya n ye dɛ a na to Amadu Somaw kɔnɔ wa Amadu yɛrɛ na da yɔrɔ la k'i jija Amadu ka so a ma ka so sɔrɔ dɛ di Amadu ma hali n'a tɛ yan Moro président kɔrɔ do 43e promotion bi da a la o dugusɛjɛ a ka so ka d'a ma an b'o kɔni ɲini fɛ Asimu ani Sogɛlɛ aw k'o k'an ye tɛ bandaw ni Mukutari ma sɔn k'a kɛ dɛ awɔ nka an b'a ɲini aw fɛ n'a kɛ o kelen na diya dɛ dɔ kɛra ko la sa mais i ye kuma dɔ fɔ i filila dɛ i ko ko aw ka kati anw ka kati awɔ i b'a fɔ ko an ka kati an ka kati wala ni safe ɲɛ b'a la fili tɛ ban kuma la da min tɛ fili o tɛ da kunna ne e y'i jama sisan ne bɛ cɛ ka taa ni kati bon ni ne sera yen ne dɔgɔkɛ bɛ ne bila ka na jɔnni Amadu aya tɛ kati président ya cɛ ta ya da ye n ko Kanjuta de ye kapitali ye Kanjuta de ye kati kapitali ye ne dɔgɔkɛ sigilen bɛ yen ne taara ni ne ye e bɛ sigi ni ne ye diliba kati kapitali Mali kapitali kɛ mais c'est vrai ni jama sa non c'est vrai e ka kuma metani ye Mali président bi taa yen nɔ so ngo e ka i data ka da ngo ni taara ne bɛ segin ne ayi foyi man jugu fɔ jigintanya tigi bɛ na koyi ayi dɔgɔkɛ bɛ ne dɔgɔkɛ mana ɲɛ bilen bɔ e fɛ e yɛlɛnna ne cogo min e bɛ jigin dɔgɔkɛ wɛrɛ fana bɛ dɛ awɔ Masuma Leke olu na ne to e bolo Sadio Kamara o tɛ kɛ nɔgɔya la dɛ Sadio Kamara ni bɔ wolola ne taara ne kɔmana bɛ taa ne nɔfɛ n tɔgɔma ni jamu tɔgɔma n yɛrɛ tɔgɔma Komana Modibo Sanogo wolo tɔgɔma bɛ taa ne la e bɛ se ka taa ne bon muso dɔ bɛ n yɛrɛ wolo denmuso bɛ awɔ Kumba Jara Kuma Jara kuma na ne to e bolo Modibo Sanogo b'a dɔn i tɔgɔma Modibo Sanogo kuma tɛ ne to e bolo f'i a banna taa ni ye kati i bɛ segin ni ye Modibo Ala k'an kunna diya a bɛ sɛbɛn da an ka taa politiki sira kan dɛ o ka kɛ dɛ min ye aw ka dɔn Modibo jaja an ka Mali a bɛ nin ka kɛ catiribɔyɔrɔ ye min ye aw ka dɔn Isa Kawujim k'ale kumana aw ka dɔn Sogɛli Kokala Mayiga ka dɛ Modibo Isa Kawujim awɔ ni maa min filɛ nin min ye Sogɛli Kokala Mayiga a nalen premier ministre la a kɔni ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale na aw k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu y'a kɔni jɔyɔrɔ la Modibo a na ta hakilina ɲiniw fɛ ani ladilikan aw k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ɲiniw fɛ waati min na a ye nin wulikajɔ kɛ i k'a dɔn awa min ye a taara maa minnu ni maa minnu fɛ yen min ye aw k'a dɔn Docteur Zumana Sakɔ Modibo Sidibe min ye Mariam Kayidema Sidibe min ye Mohamed Agamani Musa Mara ka taa se Ablaye Idrissa Mayiga Sumeli Bube Mayiga Ousmane Osife Mayiga min ye aw k'a dɔn Yunusu Ture Jango Sissogo Docteur Cheikh Modibo Jara a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ waati min na i k'a dɔn awa Zumana Sakɔ min ye aw k'a dɔn a y'i sogo dɔnni ni ka taa Docteur Bobo Cisse i k'a dɔn awa min ye o kɛra premier ministre ye Modibo min ye hakilina ɲini don ani k'a dɔn u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min bawo olu yɛrɛ fana tɛmɛn'a fɛ nka waati min na a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw k'a dɔn Isa Kawujim a ma fɛn fɔ kabini ale taara Docteur Bobo Cisse fɛ yen Isa Kawujim a wulila ka réseaux sociaux yarɔ i k'a dɔn ni ko nin kɛra ale bɛ se ka aw k'a dɔn min ye réseaux sociaux ma wele ten a ye na fɛn dɔ bɛ fɛ k'a fɔ olu fana b'u ka kosow n'u ka kasaw cɛ a n'u ka micro juruw awa ni k'u kun dɛ ko n jiginn'u kan o don n'u ma jigin u ka gansan jɔnni bɛɛ tɛ o jɔnni ma don kibaru baarakɛlaw furanfura ya o don ko wa ko n jiginn'u kan n ko n ma jigin aw kan dɛ minnu ko don olu b'u yɛrɛ dɔn awɔ n'o tɛ ɲuman bɛ hali bi bɛɛ dɔnnen don koyi bɛɛ dɔnnen bɛɛ nka ni min y'i yɛrɛ fara a kan sa n t'o kɔni dɔn nka bɛɛ dɔnnen don bɛɛ b'a dɔn i yɛrɛ ye min ye a banna min ye aw k'a dɔn min ye a taalen Docteur Bobo Cisse fɛ yen nin cɛ min filɛ nin min ye aw k'a dɔn min ye Semasi o maa ɲɛmaa kun don nka u nana ka na gɛn ka bɔ yen min ye Isa Kawujim a taara jɛkulu dɔ
sigi a yɛrɛ ye k'u ka dɛmɛ ko na se Awekado transition ma o ma tɛmɛ ka bɔ a yɛlɛma ka kɛ parti politique ye i k'a dɔn kabini Choguel Kokala Mayiga n'o de taara Awekado min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye docteur Boubou Cissé fɛ yen Issa Kawujim Awekado wulila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye Choguel Kokala Mayiga a ti Mali fɛ wa a tɛ se ka foyi kɛ transition a tɛ se ka nɔ bɔ a la min ye kuma sugu si tɛ a ma min fɔ Choguel Kokala Mayiga ma ko munna o taara Awekado maa fɛ yen ko maa min tɛgɛ nɔgɔlen ni joli la n'o ye Boubou Cissé cogo di ko fagali min kɛra kalo tile 11 tile 12 tile 10 tile 11 tile 12 juillet san 2020 o b'ale hakili la bilen de ayi munna de ayi kab'ale donna CNT la Adama don kuma la o ye kelen ye ale de ye walidenw nabɔ ka taa di fagali ma ni Boubou kɔnɔ yɔrɔ min a bɛ kɔn ale de ko bɛɛ ka bɔ ale ɲinɛna o kuma kɔ wa ko ka taa assemblée minɛ ka taa primature Boubou maa fa de ale de ye maa fa sabu ale de ye maaw bɔ k'u di fali ma ni Boubou Cissé tɛgɛ nɔgɔlen do joli la ale kolen do joli la Choguel ma taa ale fɛ yen Choguel ma taa ale fɛ yen wa jɔnni fɛ ale Issa Kaw Choguel ma taa bɛɛ fɛ yen wa a ma bɛɛ sira taama wa yala a kun kan ka sa ale fɛ yen wa ayi a taara ale fɛ yen jɔn kuma na foyi il représente quoi a k'a ka wo ci ninnu dabila mangangoloci an ka fɛn ninnu kan o y'a se ye quoi mais anw t'a don jate la quoi parce que ale de ye walidenw nabɔ ni Boubou kɛra maafala ye ale de kɛra maafa sabu ye a banna o kɔni don o ka fɔ o ka faamu Moro fɛn min yɛrɛ bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan o bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ale yɛrɛ kan ka wele k'a ɲininka o a ɲininka don bɛ na o a banna ni Ala ka jɛ Ala k'a k'an balolen ɲɛna Issa Kawujim ne tɛ Boubou dɔn ne t'ale dɔn a banna nka a ko kɛra ka Boubou kɔni to fanga la a tora ka Boubou to fanga la wa olu de ye maaw labɔ Boubou ninnu ka fanga kama a banna ni fali min kɛra a nɔ b'a la wa ale don CNT la ni bi cɛ a kuma ma fɔ Imam ka misirida la jɔn ye maa bɔ ka taa ye ale b'a la dɛ assemblée la wari tɛ min na ale yɛrɛ de wele bila a ye taa wari tɛ min na a taa assemblée minɛ o kuma a ka hakili t'o la kuma min t'i ɲɛfɔ ko fila ko bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la min ye Issa Kawujim ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye nin fɔ ko a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la munna o taara bɔ Boubou Cissé Moro a k'a dɔn munna o taara Boubou Cissé fɛ yen min ye ko force tɛ maaw labɔ ni ka dangari mɔgɔw la min ye a bɛ kuma jugu fɔ Choguel Kokala Mayiga ma i k'a dɔn ko Choguel Kokala Mayiga k'a ye jamanadenw a y'an janfa ko ka a k'a dɔn M5 RP hakilina min b'a la k'a y'o hakilina k'a y'o janfa min ye Issa Kawujim a bɛ nin kuma fɔ k'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko ci in bɔra Ala fɛ yen kana don ale da a k'a fɔ k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye kuma kunda ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn a bɛ fɛn fɔ o ma a bɛ fɛn fɔ Boubou ma i n'a fɔ min ye Boubou kɛ mɛ ka ko wɛrɛ de k'a la ko fɛn min bilara fɛn min bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan u m'a fɔ ko Boubou de ye yamaruya di u m'a fɔ ko Boubou de y'a kɛ tan mun bɛ t'i da so la a bɛ kiiri ka bolo kan i b'a sɔrɔ Boubou bɔra malidenya la kɛ Choguel man ka s'a fɛ yen Choguel man ka s'o fɛ yen ale yɛrɛ lui de quoi 4e vice-président ale yɛrɛ ko il est homme d'état a ye jɔda jumɛn a ye mun kɛ Mali kɔnɔ kelen kɛ concrètement kab'a donna CNT la fo bi ko maa y'a fɔ o ma tare a k'a cɛ siri a ta la a ka Choguel ni Boubou to yen a banna Boubou ma bɔ malidenya la ko sabu a ye fanga kɛ ka tɛmɛ ni joli bɛ Boubou tɛgɛ la i yɛrɛ ye min fɔ joli a piscine b'ale ka so a piscine b'ale fɛ yen parce que olu de ye mɔgɔw ale de ye walidenw nabɔ a don kama naɲini ko walidenw kana bɔ an bɛɛ ye mankan ci naɲini na yan ko maa si kana walidenw su ka taa kɛnɛ kan naɲini Jabate fɛn dɔw ka fɔ tiɲɛ ka fɔ o tiɲɛ ka fɔ dɛ naɲini y'a bali cogo o cogo naɲini Jabate a don bɔ ye kuma caman fɔ a ma a don a ko Sinbo ma ya ko jelikɛbilen o y'an bɛɛ tɔɔrɔ nka Sinbo yɛrɛ fana da tilala ka falakɔnɔ bin tigɛ o kɔfɛ Salifu Keita ko Mamudu Diko ni M5 ye k'olu de ye Mali cibaw ale tun t'u nɔfɛ ale ma mɔgɔw bila k'u ka bɔ wa a don kama Salifu Keita ye maaw wele a k'u ka bɔ Ala ni Salifu ka wele kama bɔbɔkɛ dɔ bɔra ko Salifu ko k'u ka bɔ a bɔbɔkɛ ni Mali bɛɛ y'a ye vidéo la yan a ma kɛ yan o kɛra ko Salifu ko k'olu ka bɔ Salifu yɛrɛ fana tilara ka ye CNT kɔnɔna na jaa bɛɛ jɔyɔrɔ ɲini ye olu ni Issa Kawujim ko jaa Mali ko kun tɛ kiiri in don ale bɛ wele jɔnni bɛ wele ni maafa kiiri sigira don o don Issa Kawujim bɛ wele wallahi Allah wallahi ni minnu sigira sociaux la ko Bobo ni fɛn bɛɛ ka bɔ ko bɛɛ ka bɔ awɔ bɛɛ bi wele sabu olu de ko walidenw ka bɔ u danɔ b'a la a banna ni Bobo bolo nɔ b'a la olu danɔ b'a la a banna awɔ an ka taa
ala ka nguna ja mura ala ka sawu nyumana ma ni isa ka ujimi akaka ni kono sutaka no ka do men njamana za ko ka koto critique la awo ala ka nguna ja nuwele urizo ani sama ka bwale kono amta sugula ka tandu suda ifolo o kuma na amunun to be se ka do fa bela jere fa ga foli ke bela ka soro kana ka do bloko na ya tugune ay sidna ay nyama moro anga ta fe do temena yoro mina santea mira market ya no saninga mira kar ça fait iba nyebe fe nuna ko fenyuma ne be fenyuma soro abana kandi ngaga ko manyuma be fenyuma soro abana la fenyuma be fenyuma soro mate fenyuma ala ga kuna ja sozidi abana ogma yusu ala ga kuna ja kuna goyate kuna ja min kofe kanumba jama kulu be fo ko ansige na bloko no tuguni anga kuma so nan sigi no kono ambe sigi ni sebe miye mbe minta ode Mali Tribune ko ikado ka fo gwele ya be ko dola bi nga ko inkunkumbe na ni soja nga ni soja kundala manjanya moto taxi ka kele do misimisi ka do mawbulo bide tama de munumba amatrafa ka keme misimisi ma chama mbulu moto taxi tegere kunfora ka kumbe maw kunya fle ka do adamine na ko ni efere nyuma yemi mbanga taga sigi ko nyon noya ko songo fana be jufa dama aywa ka do ka fo ko mamesena ayila manaka ke jorona kuye ayila manaka ke kungoe manifin mbulu ko kuma moto taxi ko abedla halamina bi ko awo an b'a fɛ ka tila k'a fɔ ko ni tun y'a dɔn k'an ta kelen do de bi o kumana ko min ye moto taxi ye a dɔ la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a gɛlɛyalen do bi ko a daminɛ bɛɛ kun wasara ko nina dɔ nɔgɔya an ka taa ka segin koɲɛw la k'a kunbɛn n'i k'a dɔn an bɛ an bolo fila dayɛlɛ k'a kunbɛn nka i k'a dɔn k'a fɔ a ko ma mɛn senna Yusu ko ala ko ma taa yɔrɔ si malidenw dugudenw t'a dɔn u b'u yɛrɛ kalifa maa ɲuman min na bi bilen ka sabu kɛ moto taxi alahala bɛ cogo min na ayiwa k'a kɔni kɛra i k'a dɔn gwɛlɛyabaden maaw bolo wa a kelen don barodala kuma ye a kelen don bɛɛ lajɛlen dalaminɛkala ye bi fana ayiwa bɛɛ kɔni bɛ i k'a dɔn i ka taabolow fɔ nka maa caman nimisalen don a ko la bi k'a sabu kɛ ko baara in bolodara o kɔni a kɔni a ma don jate kɔnɔ jateminɛ si ma kɛ a la ayiwa ko min ye a moto taxi bolilaw caman ye i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni caman bɛ wɛrɛ tɛ bolifɛ a cogoyaw dɔn siraba sariya u t'olu dɔn o kumana ko maa caman kɔni bɛ wasa don u la n senna ka teliya ko u ka kiliyan yɛrɛ fanba k'o ye musolakaw ye Moro an dun ye nin fɔ Makan fili dabɔ ɲɛna a fɔra ye minisiri min bɔra ye n'u bɛ k'a cari ta a laban ayiwa a bɛna kɛ kɛɲɛkɛ a laban hali terroriste bɛna profiter an b'a bɛɛ de fɔ ka bila hali maajugu nka u t'a minɛ a don Makan fili dabɔ ye a kuma ma mɛn dɛ ayi ale taara i ta kɛ fɛn fɛn dɔrɔn péage o ye péage wari minɛli nin dɔw tiɲɛra nin dɔw ka ministère wa hali o fana na filamɛri b'o la bi awɔ hali ŋanamu b'o la bi tige minnu bɛ di maaw ma kelenw tɛ an y'o ye ko fo a jɛlen don péage la a filɛ n yɛrɛ kun yan nɔ Kulukɔrɔ sira kan a fɔ dɔ bɛ kun tigew tɛ kelen ye dɛ wa kelen don n'i bɛ taa 100 n'i bɛ segin 100 k'a sɔrɔ a kun fɔra ko 100 tile kuru nka n'i taara 100 i segintɔ 100 Kulukɔrɔ u y'o de k'an na ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko u ka client caman ko musolakaw don Mariam Fofana k'ale kɛra i k'a dɔn maa kunnajalen ko dɔ la dɛ ale donna ta ɲɛla k'a ɲɛfɔ nka ale y'i kale k'i siɲɛ ko latigɛ tɔnin kɔnɔ k'ale tɛ yɛlɛ moto taxi kan o tɛ kɛ gansan mais moto taxi tigi n'u kan ka yala ni parfum kun fana quoi parfum n'u wɔsira n'i bɛ sigi ni fiɲɛ bɛ wɔsi dɔrɔn wa e tɛ don minnu ni sira sabaraw la u k'u ko k'u jɛ fana n'i y'a dɔw ye donc wala a tɛ ko nɛgɛ don b'a la a banna o kumana baara ko ka gɛlɛn ma fɔ yɛrɛmabila o fana ma fɔ dɛ o kumana Mariamu n'o ye Fofana muso ye k'a kɔrɔmuso ko fɔ ka diɲɛ wuli k'ale tɛ yɛlɛ moto taxi kan tuguni ko sabu ko kɛwale min kɛra ale la k'a kun bɛna ale kun ma yɛlɛma k'ale de yɛlɛnna moto taxi tigi dɔ kɔfɛ k'ale kisira saya ma sɔɔni dɔrɔn ko i k'a dɔn Ala de y'ale bɔ ko ja cɛ ye chauffeur de ye ko chauffeur tɛ ayiwa k'a bɛ moto boli dantɛmɛ de don a b'a danfara a tɛ hali kɛcogo dɔn a la k'ale sirannen ye ko fɔ ale sigilen b'a kɔfɛ f'ale bɛ yɛrɛyɛrɛ ale y'a ɲini cɛ fɛ ko a ka taa dɔɔni ka dɛsɛ n'ale yɛrɛ ko taa dɔɔni k'a bɛ dɔ fara i k'a dɔn vitesse kan o kumana ko Yusu ko a kɛra i k'a dɔn i ko ale k'a cun ka jigin ale kɔnɔ de guwan n'a ma fɛn koni dun ko cɛ i b'a fɔ k'a tɛ mɛnni kɛ n'ale ko karisa a dɔ bɔ a la i b'a fɔ ko de bɛ dɔ fara a kan k'ale de bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Kalabankura k'a bɛ taa Kati ko nin y'o kɛ ɲɛtugu ni ɲɛ yɛlɛ i b'a fɔ Sanbɛgɛriw
Usain Bolt la hawla wala quwwata moto taxi Usain Bolt ko cɛ y'a kɛ ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ i b'a fɔ samɛgɛriw ko ka bɔ kalabankura ka taa Kati ale y'a yɛrɛ sɔrɔ a ka so ko ale Ala barikada ka Ala sɛbɛkɔrɔ tanu dɛ ko k'ale to nin kamalen in kɔfɛ ale kuranɛ de jigi mécanicien dɔ bɛ ko Isu Siribe ale bɛ mobili marque BMW a b'o de la Isu de la ka ne ta ka mariage kɛ ne an se mairie da la o y'a sɔrɔ ne kuranɛ jigi Gawusu Samake ne ta ka taa Kati bɛnkɛ Gawusu Samake Ala ka hinɛ Mugadamu ka cɛkɔrɔba la an taara o jɛnaja la Kati Tananfara la Gawusu ye ne ta an bɔtɔ Kati k'an bɛ na an bɛ se tuma min fɔ ka ne ɲi kumu ye ɲi genge ɲɔgɔn kan ale bɛ dribleli kɛ tourna la awɔ ko ne kɔrɔkɛ yɛrɛ fana plein kɛ vieux-kɔrɔba Titibugu la Sudarni ne bila k'an bila mobili minɛ n'ale Kati an jiginna ko cɛ an fila bɛ mobili boli ne ko mun na de ale fana y'a boli ne tun bɛ k'a boli k'ale tun bɛ kɛ ni Ala cɛ a sigilen droite fɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin kamalen k'a kun ye diɲɛ nege bɔ ale la Ala kɔni y'ale ɲuman se so k'a bɛ bɔ mobiliw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ k'ale ta ye sira ye wa ko o fana k'i bɔ yen nɔ k'ale kɔni ɲuman sera so ale Ala barikada nka yala ale ɲɔgɔnna joli o bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ nin ko ninnu na ko nin bolifɛn bolila minnu filɛ nin ye n'o ye moto taxi bolilaw ye i b'a ye k'a fɔ ko u kɔni bɛ bolifɛn in boli nka i k'a dɔn ko jateminɛ foyi tɛ a la o fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ k'a kɛlen don bɔnɛba ni gɛlɛyaba de ye maaw bolo bi o kumana ko i k'a dɔn siraba sariya batobaliya o y'a damako ye siraba yɛrɛ a sariya dɔnbaliya o y'a damako ye bolifɛn in yɛrɛ fana olu tɛ a koron ka kɛ u sago ye o fana y'a damako ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu minnu filɛ ko kab'a ko daminɛna fɔ bi i b'a ye k'a fɔ sirabakan kasara min tun bɔra la k'o de farala ka to o faralen y'a kan o tɛ baasi ye ko tile tɛ bɔ k'a bin ni dɔ ma t'i yɛrɛ saraka ni dɔ ma t'i yɛrɛ yara u ni maa sera ɲɔgɔn ma kara u ni maa ma se ɲɔgɔn ma kara o kumana ko circulation na k'u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw tɛmɛ maaw la cogo dɔ la n'i kumana u bɛ tila ka nɛnijugu ta k'a seri k'a fɔ a bɛ nimisa i ka kuma la nɛnijugu i bɛ nɛnijugu min yɛrɛ dɔn wa k'u ka bonya ni tanga tɛ maa si ka siraba kan olu mago b'u yɛrɛ de la o mun fɔ fana Dilika ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Mali tribune n'ale bila ne bɛ triomphe b'ale ta an ka k'a dɔn le Gabonais a bɛ min goy ici là moro a k'a dɔn homme d'affaires min filɛ nin moro Pablo Badou Escobar ale kɛn bɛ ka nin jigi ni a bɛ min dɔ ye ici là ye moro a k'a dɔn ni maa min filɛ nin ko a tun bɛ Gabon de min a kɔni a ye yɛlɛma kɛ ni ka tila k'i yɛrɛ kɛ Gabonais a ye Mali papier fara homme d'affaires moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn Amadu Tumani Ture ka waati la nin jɛ min filɛ nin moro ko ni homme d'affaires ni i k'a dɔn k'a ye kalo 9 kɛ a kaso la kalo 9 min kɛra kaso la moro i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ min ye k'a dɔn k'a kun ye ɲagamin don douane kun ye k'a dɔn o de kɔnɔna na sa o y'a sɔrɔ maa dɔ bɛ ministre min bɛ k'a dɔn ambassadeur kɔrɔ kun bɛ Burkina Faso moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'o kɔni bɛ kaso bon na bi n'u b'o wele ko Sulale ale de kɔni ye wulikajɔ kɛ Amadu Tumani Ture dala a waati min y'o ka min ye k'a dɔn min ye yɛrɛ la a ye Abdoulaye Sisoko o ye a k'a dɔn Amadu Tumani Ture a baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔ ye k'a taara a donn'o la i k'a dɔn o fana donna Abdoulaye Sisoko la min i k'a dɔn ka taa Amadu Tumani Ture fɛ yen ka Amadu Tumani Ture dele k'a jira la k'a fɔ min ye Abubu Sisoko min a bɛ Sila kɛ a bɛ dɔ Sila moro k'a kɔni k'a da a minɛnen don min ye k'a bɛ k'a dɔn kaso la min ye Gabon min ye Amadu Tumani Ture a waati Amadu Tumani Ture a bɛ hinɛ n'i k'a dɔn a t'a fɛ maliden si ka tɔɔrɔ kɔfɛ ko kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka taa fɔ Umar Bongo Ondimba ɲɛna min ye k'a dɔn k'o fana kun ti ban a baarakɛɲɔgɔn a président ɲɔgɔn olu ka kuma ma k'o kɛra sababu i k'a dɔn min ye Amadu Tumani Ture i k'a dɔn min ye Amadu Tumani Ture kɔsɔn k'u y'a bila ka bɔ kaso la waati min na o kɛra sa min ye k'a dɔn nin cɛ in kɔni ye wulikajɔ kɛ waati min na k'a dɔn Amadu Tumani Ture bɛ fanga la n'o ka fanga a bɛ nin ka ban i k'a dɔn k'a ye wulikajɔ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sonnɔ ye
ko Amadu Tumani Ture ko ka troisième mandat kɛ a b'o kuma fɔ ko y'a sɔrɔ o yɛrɛ fanga yɛrɛ nege kun tɛ Amadu Tumani Ture la a kisɛ kelen nege kun tɛ Amadu la tun Moro a bɔr'o kɔ min ye nin maa kofɔlen ye i ka dɔn au conseil des Maliens de l'extérieur Moro o maa ɲɛmaa don k'a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Ibrahim Boubacar Keïta fana nɔfɛ ko n'a kun tɛ wurudi n'o tɔgɔ ye Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn a bɛ min kɔ si la Moro a bɛ k'a dɔn ko a kɛlen tɛ Maliden ye ko Maliden dɔw bɛ yen min ye a bɛ k'a dɔn u ye dɔ tɔgɔ fɔ Yusufu Kamara Moro ko o ye a bɛ k'a dɔn Gabon min ye a bɛ k'a dɔn sɔrɔ bosonbangana don Maliden don ko a bɛ baara kɛ a ɲɛ kan Moro k'a tɛ don maa ka ŋanamu si la ko société dɔ b'a wele n'o bɛ wele ko EGPE Moro ko a ye baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko bɛ awa plomberie ani kuranko ani a bɛ k'a dɔn fɛnw bamayɛlɛma Gabon wa Gabon awa min ye a bɛ ka Gabon a bɛ ka sɔrɔ yiriwa ye min ye a bɛ maa caman bila baara la n'o tɛmɛna ka bɔ yen dɔ bɛ yen ko Musa Tangara min ye ale fana bɛ Gabon ale ka société a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛɛ a bɛ k'a dɔn Malidenw ni Gabonais caman bɛ yen minnu fana bɛ baara la k'a bɛ k'a kɛ sababu ye min y'a ka mɔgɔ minnu bɛ Mali la ani Gabon a bɛ k'a dɔn o sɔrɔ a bɛ k'o yiriwa ko Gabonais ma a bɛ k'a dɔn ɲangata ti ta ka nun sɛgɛrɛ Moro ko nka i k'a dɔn a bɛ si la ale ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen o kɔni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye sen don bɛɛ lajɛlen la k'o nɔɔni Moro ni ko ni Amadu Tumani Ture tɛ wa ko Jakuma tun b'a sɔrɔ a bɛ k'a dɔn kaso la min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Sanu yɛrɛ fana ka fɔ la o gafe kelen kɔnɔ ko nka a bɛ k'a dɔn a b'o bɛɛ lajɛlen la dɛ maa dɔ bɛ jamana in kɔnɔ min ye patronat o maa ɲɛma Amadou Diadje Sangare to ko bɛ ka awa centre de transformation des déchets k'a bɛ k'o kɛ a bɛ k'a dɔn ɲama bɛ yɛlɛma ka kɛ courant ye o bɛ k'o baara kɛ ko fana a bɛ k'a dɔn nafolotigiba ye jamana kɔnɔ min ye a bɛ k'a dɔn PDG SAR groupe Moro ko opérateur économique don ko o bɛna baara min kɛ nin ye min ye a bɛ k'a dɔn k'a bɔra bi ti jɔ miliyari 100 ani miliyari 30 la ko Moro k'a bɛ maa min ta baara la k'o bi ti jɔ maa ba 600 la jamana in kɔnɔ yan barikala ye wa Abibu Sila Maliden tɛ koyi fɛn min bɛ n tɔɔrɔ ka Gabon ka bila Malidenw ka kulu ɲɛmaaya la o ye n tɔɔrɔ dɛ Abibu ye Mali papier fara diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a jeni k'a fili k'a bɔra Malidenya la ka kɛ Gabonka ye i ye kasola don min fɔ n bɔra kalama a minɛna waati min i y'a fɔ cogo min hinɛ kama Amadu wulila ka taa nɔfɛ ko sabu ko Maliden don a don Bongo ko Amadu ma a ko e filila dɛ i jɛfɛn tɛ n bolo nka nin tɛ Maliden ye nin ye Gabonka de ye a ye ko kɛ Gabon kiri ten bɛ k'a kiri n b'a to i ta la nka a bila i kunna k'a fɔ ko Maliden tɛ ko Gabonka de don ni ko ka ɲa cogo la n tɛ sɔn i bolo sabu nin ye Gabon kɔnɔ ko de ye maa wɛrɛ man k'i sen don a la a bɛɛ n'Ala cɛ o kɛra wa o Abibu Sila kelen a bɔra Malidenya la don min fɔ bi a ma segin Malidenya la fɔlɔ sabu Mali sɛbɛn t'a bolo a ɲininka Mali sɛbɛn kelen t'a bolo a bɛɛ Gabon sɛbɛn k'a sɔrɔ k'i nin da Maliden yɛrɛ wolo kan ko f'a k'olu mago sa o dɔ ye jɔn ye Almadani Ibrahim Toure Sénégal Haut Conseil des Maliens de l'extérieur Sénégal ɲɛmaa de y'ale ko f'a k'o sen bɔ ko la o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen minnu ye laadiriw ye u bɛ baara la kɔ ka Malidenw ye nka cɛ ti baara la a bɛ fɛ ka baarakɛlaw lanɔgɔ walahi ni Malidenw ma Abibu bɔ nin ɲɛmaaya la ɲɛ tɛ sɔrɔ a ko la Maliden tɛ Mali hinɛ t'a la a ti Mali fɛ a bɔra Malidenya la Ala yɛrɛ t'a waati dɔn a donna kaso la Amadu taara nɔfɛ Bongo ye nin de fɔ Amadu y'a don a ko i jɛfɛn tɛ n bolo n b'a to i ta la nka a bila i kunna k'a fɔ ko Maliden tɛ dɛ Gabonka de don Gabon kiri de bɛ ka Gabon den kiri Maliden tɛ se ka n'a fɔ k'i bɛ intervention kɛ o la nka n b'a to i ta la bonya kama n'o tɛ sa b'a sɔrɔ kaso la o tuma u k'a bɔtɔ in ɲɛmaaya la n'o tɛ a b'a tiɲɛ dɛ a yɛrɛ sɔrɔdasi fɛn fɛn coup d'État kɛ a ye saki fa wari la ka yɛlɛ a bɛɛ nɔfɛ kelen ninnu de y'a gɛn kɔsa in na n'o tɛ maa si ma coup d'État kɛ ko a bɛ ma wari sakɔsi ba ta k'i sɛgɛrɛ a dun b'a kɛ maa o maa la i b'a sɔrɔ o bɛɛ de y'a don da la fana o ye mun maa si ye ko Sila yɛrɛ a Silalama ne ni Ala cɛ n'o tɛ a bɛ Almadani a nin bɛ Almadani nin kan i b'a fɔ kabako u dun tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Sanogo fana man ka fɛn fɔ Silala kan fo ka jago don Ala kɛ ni ko ka ɲa cogo la matigi de y'anw ye ko Habibu Sila a tɛ foyi la tiɲɛni kɔ walahi a tɛ foyi la tiɲɛni Maliden tɛ Gabonka de don mun bɛ taa Gabonka kɛ Malidenw ka kulu ɲɛmɔgɔ ye an yɛrɛ k'a lajɛ sa kɛ Yusu dɔ kɛra nin ko la o Ala k'an kunna walahi Mali papier t'a bolo k'a y'a fara k'a fili Gabonkaya nɔfɛ
ma mi o k'i ka jamana la i bɛ sama o ko ko wa Amadu Zinekine dɔrɔn n'o tɛ a da kun tɛ don nin ko la koyi n bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ indicateur renouveau bɛ se k'ale ta an bɛ taa Yanfoyila n'an taara yen nɔ maa 5 olu ntanyana maa 15 olu banana buguda 2 ka kɛlɛ de ye nin kɛ koyi a buguda 2 ka kɛlɛ bɛ mun nɔfɛ dugukolo ko nɔfɛ kɛlɛ don ko nin bɛ i k'a dɔn san 20 bɔɲɔgɔnko bɔ nin ko bɛ Pizibasa la min ye i k'a dɔn buguda dɔ bɛ yen ko Komisana ale n'i k'a dɔn Sirajuba maaw u bɛ commune min fɛ o ye Jalɔnfula o commune de ye nin bɛɛ bɛ cercle min fɛ o fana ye Yanfoyila cercle ye i k'a dɔn nin dugu 2 buguda 2 de tarabasura ɲɔgɔn na tiga ma don a n'a la koyi a kɛra ka bɛn arabadon ma juin kalo tile 23 2021 san in na a bɛ i k'a dɔn sanubɔyɔrɔ de nɔfɛ sanubɔyɔrɔ min n'o tɔgɔ ye ko Geyila i b'a ye k'a fɔ o kɛlɛ in kɔfɛ ko maa 5 a yera k'a fɔ olu de ntanyana 15 olu banana 6 bɔ o jamakulu la minnu ka bananda ka jugu kosɛbɛ u y'olu bila ka na Bamakɔ Yakuba Dumbiya nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye Wasolo o tuma na ko nin yɔrɔ min filɛ ni sanubɔyɔrɔ don ko kɛlɛ bɛ nin nɔfɛ a mɛnna koyi buguda 2 de bɛ ɲɔgɔn na n'o ye i k'a dɔn Komisana ani Sirajuba o commune maaw ye n'o bɛ o buguda 2 ye n'u bɛ i k'a dɔn Jalɔn Fula o commune fɛ Yanfoyila cercle kɔnɔna la ani Lajinɛ o dancɛ manja n'o ye frontière ye o tuma na i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ min filɛ nin ye k'a jiralen don k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo ɲɔɲalen don ye kosɛbɛ a ka ja buronsanu bi sɔrɔ ye koyi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn nin yɔrɔ in ye o kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛkin yɔrɔ ye bɛɛ girin bɛ ka yen sɛgɛrɛ wa buguda fɛn fɛn b'a lamini na bɛɛ kɛn bɛ ka yen sɛgɛrɛ a bɛ san 20 bɔɲɔgɔnko bɔ buguda dɔ bɛ yen ko Komisana ani Sirajuba olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'u kɛ yɔrɔ in tigi ye bɛɛ ko k'olu de ta i k'a dɔn nin sanubɔyɔrɔ in n'o ye i k'a dɔn Geyila ye o fana bɔ yen fɛn min i k'a dɔn fɛn caman kɛra ayiwa kɛlɛ caman kɛra nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka kɛlɛ yɛrɛ k'o bɔ a la k'a tɔ kɛ tribunaliw ni kiiriw ye o kiiriw fana caman o kɛra cɛkumafɔla ɲuman olu da donna kumaw la nin bɛɛ n'a ta foyi ma yɛlɛma ni buguda 2 ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa min yɛrɛ ye cɛkumafɔla laban ye o kɛra ala tɛ dɔgɔkun 2 bɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko jamakulu min bɛ yen n'o ye sijɛw ye ani ɲɛnatigɛw Jalɔnfula u ye i k'a dɔn u bɛɛ wele Yanfoyila cercle kɔnɔna la ka t'u bɛɛ sigi kuma kunna k'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Soloba Yalankɔrɔsa kɛ ani Soloba ayiwa ko u ye i k'a dɔn kiiri o tigɛ buguda 2 in ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnatigɛw ye kiiri tigɛ waati min u ko Sirajuba k'olu dɔrɔn de ta ye nin yɔrɔ in ye o kumana ko jaabi bɔra ka bin maa si kana t'i fereke u senna ko o ji tɔnni ko kelen de kɛra i k'a dɔn k'a fɔ walankatalen Yusu ko min ye i k'a dɔn a bɛ tile damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn arabadon sɔgɔmada joona fɛ juin kalo in tile 23 2021 san na i b'a ye k'a fɔ Komisanakaw olu kɔni ni maramafɛn nalen don fo k'a ɲɔkurun sɔɔri u surula nin sanubɔyɔrɔ in kan n'o ye i k'a dɔn nin dugujɔrɔ nafolobɔyɔrɔ in ye u taara maa minnu sɔrɔ ye k'olu ka kɛnɛ bila i k'a dɔn k'a fɔ ko n'u ma kɛnɛ bila i k'a dɔn k'u na lajaba daw kan ko ɲangini bɛ ta k'u sɛgɛrɛ kunnafoni y'a jira cogo min na ko a bɛɛ kun ye maramafɛntigiw ye k'u ye yɔrɔw dawalo ko ka bolifɛn dɔw jeni ayiwa u y'o bolifɛn minnu jeni n'o ye senfilama bolifɛnw ye motow ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ bugu minnu fana bɛ yen n'o jɔlen don maaw sigilen b'o kɔnɔ u ye tasuma bila nin bɛɛ lajɛlen na wa maa bɔnɛnen caman ko olu bɛɛ tun bɛ bɔ Sirajuba de ayiwa ko min ye Sirajubakaw fana ye olu fana ko mɔnɛ min donn'olu la k'olu bɛ mɔnɛ bɔ k'a date to olu la u fana ye kɛlɛ wuli kɔrɔ ka kɛlɛ to ta ka i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ ayiwa min ye olu fana ye maramafɛn ta fo k'a ɲɔkurun sɔɔri arabadon ko nin don kɛra basane ye nin yɔrɔ kofɔlen in na koyi Bilisa Ɲami dan don ko ninnu de karila ɲɔgɔn na a fan fila bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn lajaba kosɛbɛ k'a ma ɲa min kɔ i k'a dɔn zandaramaw de welela olu ka sɔrɔ ka na don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ gardiw sa kɛ garde nationale minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni i k'a dɔn olu yɛrɛ jabala bɛnnen don ka ngeleni kɔrɔ ma olu de welela yaasa jolikɛnɛ suru kana dan tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na olu ka sɔrɔ ka n'u sen don ko la olu nana waati min na u nana sɔrɔ k'a fɔ ko kumana kɛlɛ a kɔni tun bɛ ɲini ka taa ka dankɛ u ye jateminɛ min kɛ ko maa 5 olu ntanyana kɛlɛ sen fɛ maa 15 olu kɔni banana ko dɔw ka bananda ka jugu kosɛbɛ min ye bolofɛnw ye bolominɛ kɔni ko tiɲɛni ko dan t'o la maa si se k'o hakɛ fɔ o kumana ko min ye sigida maa ɲɛmaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ wuli ka taa kɛnɛ kan u ka ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Yanfoyila o cercle préfet ye ale taara a n'a ka cɛdenw bɛɛ taara kɛnɛ kan ka t'u ɲɛda ko ninnu kan ayiwa banabaatɔ minnu bɛ yen u y'olu ta joona ni k'olu ta ka Yanfoyila kɛnɛyaso sɛgɛrɛ ayiwa min ye i k'a dɔn basigi ko kɔni nalen don k'a sabu kɛ gardiw nalen ye ko nka
basigi ko kuntala jante dɛ ko ali bina ka biya ko farati kɔni o bɛ senna sanga ni waati ko num se ka ika dɔ karaw kɛ ɲɔgɔn na sabu k'u sigilen don n'o de ye wa n'u dun ye karaw kɛ ɲɔgɔn na ka a ko a kasarantan tɛ Yakuba Dunbiya ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ ni ka tɛ de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye télévision so animateur min bɛ yen n'u b'a fɔ ko leburule woro plaisir woro wa woro aw ɲɛ tɛ woro la a ɲɛ tɛ woro ko f'a k'anw de ta yɛlɛma ka kɛ woro ye ko f'a k'anw tɔgɔ tiɲɛ ko f'a k'anw kunkolo kɛlɛ k'a sɔrɔ ale ta kɛlɛ b'a fɔ ko sokunkoro ou bien yɛlɛworo de sokunkoro don yɛlɛworo o damu ka bɔ sokunkoro nun ka ja n'o tɛ Papu a ye jateminɛ kɛ ko in na kosɛbɛ Papu ye jateminɛ kɛ non tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye kamalen kasike lajɛ ani woro bɔlen don woro bilen don wa woro jɛ don o kɔni t'o dɔn ko leburulen an ma woro ye Baro an ka don communiqué la o ka kɛ Assemblée générale association commune min bɛ yen n'u b'a wele ko Duru n'ale bɛ tɔn fɛ tɔn commune fɛ Moroku b'a yira bɛɛ lajɛlen la maa o maa bɛ yen ne de ye yen ka ani yen lamini min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɛ Baɲangara kɔnɔ ani Bamakɔ kɔnɔ a n'a Bamakɔ n'a lamini k'u bɛna lajɛ belebeleba n'o ye Assemblée générale dimanche 2 juin kalo tile 27 15h waati Moro a bɛ kɛ centre Awa Keita bila Bamakɔ Assemblée générale ni maa min n'o a bɛna a ko ɲɛmaa bɛ bolo Moro ye k'a dɔn Ogo Pemo Kasoge o kuma n'o ye association maa ɲɛmaa ye n'o ye président ye a ko in yɛrɛ bonya n'a karama kosɔn ko a ka dɔn bɛɛ lajɛlen a ɲininen don bɛɛ lajɛlen ka se kɛnɛ kan maa min n'olu ye nin ko in na sisan Ousmane Sagara ani a ka dɔn Bokari Sagara secrétaire à l'information et la communication Moro a ka dɔn n'i b'a fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ sa min ye 79 11 31 42 66 31 50 41 min ye i ka dɔn Tombola national jigiyaso ye ko olu ka tirage a bolodalen don tirage k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye i ka dɔn ko u ka clients ye k'a jira k'a fɔ k'u ka tirage nata k'a bɛ kɛ ka bɛn ni karidon ye juillet kalo o tile 4 nata in na 2021 sa in na nɛgɛ ɲɛ 17 o ntana mana gosi a bɛ kɛ renouveau TV o studio ba kɔnɔ ayiwa min ye i ka dɔn Tombola kɔni ye k'a bɛ to sen na tirage in t'a jɔ o kuma maaw ka to k'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛ se ka sɛbɛn Orange Money fɛ ni i ka dɔn o jate nin ye dièse 144 dièse 8 étoile 37 04 82 étoile 1000 étoile code secret n'o y'i ka gundola code ye ayiwa i bɛ sɔrɔ ka o kɛta i b'o ci i ka dɔ sira min fɛ a bɛ fɔ ko so n'i y'o ci o numéro min bɛ n'a bɛ ci o la o ye 36 075 ye ayiwa 200 o bɛ tigɛ i kun k'a sabu kɛ i ka dɔn bataki o ci min cilen n'o ye SMS ye ayiwa fɛn min ye i ka dɔn nɛgɛjuru siraw ye olu fana labilalen nin ye kunnafoni wɛrɛw n'a mago b'o la ayiwa 76 64 52 26 walama 65 37 82 48 faamuyaliko ɲuman k'o da nin laseli in kan. Moro waati korona waati tɛmɛna sa o kuma an b'a foli lase bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ n ko a k'an bɛn ni Ala ka jɛ inshallah.